Yamea. You jump di don di ma Yamea. Okay, Tanakashi Abebe. Ambe an jigeke alay. Ambe an jigeke alay Yamea. Faut il est tellement là tout volé. Il y a des situations mina, il y a un taureau pour du. Et Yambe taureau. Mais on n'a pas le choix. Et bah kalama fangani on tisse ka foikeo. Donc ce qu'on va faire là, ibi mako ni tarachini, ya une semaine nata, avec solution sur Yamea. Ne benga relation volée, benga relation volée. On va la dire on peut monter journal pour que tu fasses bebo Yamea. Voilà, bébé. Moi je vais appeler des gens que je connais. La relation d'homme volée qui Yamea. On me dit doni di ma Yamea. D'accord? Eh, abébé on abénya. À la baie, tout ce que Dieu fait est bon. Dis à moi. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente. Yeah man, this is for you, the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato jamfala. Jamfare, au jamfare. Relay do chamada au ye umashi bosi rafe. Now kwanga chia fonya maga ya jamfare. Uya jamfa, anga tu alama ni baby bandunola. Masala, ni tu ya segene ye. Umenyema uwele ngumba fuye gojenye fuye. Setigi ya fle, don ni bebe ba. Alijie masaya mi flenye, don la ni bebe na ba. Hey yeah, Typhoon. Madam, une boutique de l'île. Ici, vous devez regarder une autre. Comment? En soi. Ah, non. Ndi ajume yako fa. Batongo dia. Maro yi fatoko mando ke ngoni ajume yako fa. Ndara duti fi. Ya duti ya wuli ku ya lega kodi. Nsera nya dara gandro nyara nya wuli ku ndo. Nsira duti ko sudo. Ngwa mongo ayi ngate dunga so ne pro nga war so ka ko su be ngate du. Duti ndeli ku ngake alakama. Tira mbanche nyodo mbanche. Kwa ko kama kwa nyama kana. Nyere fere nyi mirisa. Ko beni duti che. Wori ga manye miroma. Na. Ema fa ko dugutu ki edeli. Dugutu ki me edeli so. Mais ni zone de saka to no ma so ke no. Ni zone saka to no. Bi aramadin su be saka lama. Fazo. Afanya sa duti de ndeli. Ne fere be deli eki bole duzula. Fem bebe ba. Fem fere bene ne che fere ga ko ni kama ekera ke ngato ngato so na bana. Ne feno de fem bebe ba ne mais zone ta ke saka da ho da kandi. Nini zone ti saka fe so ko ke to dala akaisa an mabla ato dugaje ni dugujera ama warre so ngata di tenema wa ayo okay bana bla ta bongo ma bla ta bongo tenefe to tenefe na rebe ta meta bla tenefe bongo ya c'est non moi mina baton zoom so ko dala ti mano muso mani zo de to ki chela sanere ye kono dus caché son dado te bando betami e je zo te ka supporter du kono di to muso zo ina to ki ke oro la yara manki John shite na kesi alikiyama di makeli mania joye ni faso kanu dunu ya ofene ye limania doye sama bali Typhoon beton lidaye he ni faso kuna holo wali sini chanjo befiye hibeche sirila shunikle kakuna folidi malideuma hibeche sirila shunikle kakuna folidi faso deuma seguka uka demandi teke bega uka demandi para wili ka uko ka finyana kolube
kilo majo sama bali bena kumo aya kilo majo sama bali bena kumo maliko mana geleya sama bali kanga kumo fasoko mana geleya libu penser kumo hey yeah tifu Maliyon ay na me angan na ke fisri wale angan na mo botongo roka to ku minimize angan na saya makono ka sro ku foja maye sama baliye je baye malik le ka je farindu ni ku manja ma fo maliyon ka to masangara do le ku Asa. C'est dans ce télé. Ah, claro. Amina. No, agradece. Amina. No, so manda. No, si quiere kama. Amina. No, limani auji. Amina. Ala kama konya na bo. Amina. Se. Mais ton petit télé. C'est ça, une 5 ans. T'es rallé tout ça. T'es rallé tout parce que elle avait fait un bien fait. Ne ba donc, ne boira casser le 600. Elle a qu'elle n'a effet sur aussi là. Ça veut dire que à la Clobona et ça veut dire que Kobe sera seront. Tu es ça, Kanata. Sara. Ne ga kuma la yini bela de me famille. Nga Sara to ngata. Ne yemala. Fe no ga fone nyana. Skena ni tara ni sota gaina. Abe nyana mo. Sara ne re ba do pere ne kata brama kabula kata nyongi ni simiri puru flaka. Ka burama deli ka ala wele. Fe no ba fo yena kala nyana mo. Et bah donc, ton petit et Tarao, et maintenant, et bah donc, à la béfond fait. Puis, et puis, bah, quand la madame est découragée. Les relations, les filles fait des dans le passé. Mais que à Béoué, à Chit, cassé qu'on est des mais bah, oui, je te rappelle des, oui, je suis occupée des, je te rappelle des. Mais des non. Ça décourage les gens, quoi. Ça. Et tu as courage de donner la camarade. Quand a découragé ou là. Kana abdek na ko nyuma langolo fe no gabe mi nyini fe sira dian no ngata mbi jeli yeredi ato ngata ga yeredi je ne sais wallahi je n'aime pas tomber par là et Tadali m'a dit ici ni fa ko ala be yorobe voilà c'est ça ala be jina te ngi yorobe ikira yoro ala be no wani ya wela bi jabi ke ngene c'est foi ta la sala me ga tele nturo na deta la solution ni no. On va continuer à la vérité. Tiffany, il est innocent. Je suis sûre que Julie Jérébaï qu'il est innocent. Ah bah blanc. Oui, tiens. Ah bah blanc. Parce que, eh bah donc, il y a timé le dos. Ou alors, fini. Ni, il donne le dos. Alors, il m'a conqué. Tiens. Et il reste là, c'est ça. À la béfond, bébé. Ah bah, toi, alors, pour le droit. Solution, mais à la quelle est du boulot, waouh, alors, le bon, il nous écoute. Et waouh, il est, Tiffany, il est innocent. À solution, mais à la quelle est du boulot. Oui, c'est. Y'a tu m'es donné, à la de pas pour mon fio. Mais il fait, à ton attention. Fais le bagage, il a dit, t'as avec la voix. Je n'ai pas le choix. Comme elle veut insister, il n'y a pas de souci. Mais elle a même préparé Kata Barrière à la dame en profitant de bonne refait. D'accord? Mais à ça, ne finit de continuer quand ta relation où elle est. Solution me sera, elle a son âme. Il y a merde. Voilà, mais changer Kata Barrière là. Mama ta duna mana suba banare. Sabal baba dele ina katoya. Kajon dele katoya. Baba. Ketoya. Ka papa dele katoya. Sogo te jola e mami da anga. Ibeta ni bon wata kele ibeta. Fo ete to no. Jogo sugu be do be kela. E ka jela e ka. Ibeta na. Ayi, ibe yele beta kadi. Ibe wata kele beta ni ke. Baba never forgot to sabali. Ta sabalte na sani bon wata kele ke e jogo sugu be da anga. Iye ko sugu be kan. Ika la yele ba mo kota ni beta ka ko ta yele kata. Ba mo kota kele be ni ke yele kata. Yele kata. Ima warde shewa. Itara di mo mare.
biti bled o bila mara ni tora faut que ça te sonne tout kana kasira masha Allah ka kana kasira ni kasira ni mila jo bongo kasira ni match di dai kan bi ha kasi kasira aba bai kasina ni mai ala wasira no ya ni ye ko deni ye ko bede an ko an tuni kono Sama bali tifun betong lidaye ni paso kuna bolo mali sini chocho bebiye ibeche sirila sulikle takuna politi mali de voilà tena na toflen ji tena toflen ni ci tena iko mi tara war shona ta dalima ta kuno yi blagata kakimara Ingat mame ika fai inga woni msanga tadama kone ko kika tafe awata nyanga fa bongo akimara ingat mame ina singana tukunna ingat ma move ma fi jonshi tena kisi alikiyama makeli mania joye ni paso kanutunya ofene ye ni mania toye sama bali tifun betong lidaye ni paso kuna holo mali sini chanjo bebiye Burama koni y'an kun lahara hinɛ la an kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ I ni anw ɲɛ anw b'i kɔ nka Burama ne tilalen kɔrɔ kɔ duwawu tali ye su ni adamadenw an bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye Burama n bɛ fɛ I ka wuli Burama wuli kana ɲɛnamaya kɔnɔ I ka duwawu k'i den ye sabula Burama I taalen kɔrɔ kɔfɛ anw ma kɔlɔkɔlɔ ɲani ɲi kɔfɛ n bɛ fɛ I ka wuli Burama wuli I ka duwawu k'i denkɛ ni kelen ye sabula a bɛ problème la a bɛ fanga ka bolo kan fanga y'a minɛ a ka zuzima ye dɔgɔkun nata nin ye Burama n bɛ fɛ I ka wuli I ka duwawu k'a ye Burama lajɛ I ka duwawu k'i den ye Burama wuli I ka duwawu k'i den ye Bɛnkɛ an nana s'i ma bi fɛn wɛrɛ tɛ an nana I ka duwawu kɛ Tifuni ye a ka se ka bɔ fanga bolo bɛnkɛ n'i ma na an t'a dɔn an b'a kɛ togo o togo an kɔnɔna fililen don bɛnkɛ I ka na ɲɛnamaya la I ka na Tifuni dɛmɛ ka bɔ fanga bolo an t'a dɔn an b'a kɛ togo o togo de I da de wuli an ka taa an bɛ taa Bamakɔ basi t'a la an ka taa I da de I bolo jɛ Tifo Tijani Tangara Fata Okumada Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Vous présente. Yeah man, this is for you the big typhoon.
Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale Belai do chamata au nye kumashi bosi rafe na kwanga chie fonye mwaga ya jamfale Uya jamfa anga to alama ni bebe bandonola Masala ni tuye segeneye umenyema uwele ngumba fuye gojenye fuye setigi ya fle dondo ni bebe ba alijie masaya mi flenye dondo la ni bebe na ba